entreprise Jangine Samake construction ale entreprise mini analendo malien de uni tungarange ulafiyali kama sojoko la e maa min be no i ka dugukolo b'i bolo i b'a fɛ k'a jɔ ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ i ma degun ni ka a sɔrɔ a la i jigi kɛ entreprise DSC construction ale a bɛ nimisi wasa ni ka o di ma dugukolo b'i bolo a plan bɔcogo o t'i kɔnɔ entreprise Jangine Samake construction bɛ so plan ni ka olu bɔ BTP u b'o kɛ o bɛ topographie ni ka o fɛnɛ kɛ o t'a bannen dɛ e maa min bɛ yen nɔ ko so jɔlen bannen b'i bolo luwansew de b'a kɔnɔna la i tɛ fɛ i ni luwansew ka se ɲɔgɔn ma so sarako la o tuma la entreprise Jangine Samake construction bɛ taa i ka so luwansew minɛ ni ka n'a d'i ma fo i sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ i ma gɛlɛya ni ka o sɔrɔ a la aw maa minnu fɛnɛ bɛ yen nɔ aw bɛ fɛ k'aw ka so k'a jɔ ka kɛ villa simple ye k'a kɛ étage duplex ye ka plan ɲɛnamaba bɔ a la entreprise Jangine Samake construction u nalen don o bɛɛ lajɛlen kama o tuma la sa aw bɛ ka mun de kɔnɔ n'a t'u ka nɛgɛjuru sira ni ka o banba 70 41 27 59 walima 66 23 18 58 u sigiyɔrɔ bɛnnen filɛ Moribabugu k'a gun station Orix yɛrɛ la cɔyi entreprise Jangine Samake construction o tuma la olu ka laɲini tɛ fosi ye ka se ka maaw nimisi wasa sojɔ ɲuman ko la. Biye tarata ye juin kalo tile 11 san 2024 aw bisimila Mali kunnafoni jabarani sanfɛ bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna aw ma ladɔnniya k'a fɔ ministre des affaires étrangères et de la coopération internationale Abdoulaye Diop ni ale ye Mali kɔkanko ministre ye kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ kunu tɛnɛ don juin kalo tile 10 san 2024 kɔnɔna na ale bɔla ka i kunda Budapest o yɛrɛ kɔni kan Hongirikaw olu fɛ yen nɔ a yɛrɛ kɔni yirala k'a fɔ ko a yɛrɛ kɔni tala baara ɲɔgɔn ale ni teriya min bɛ nin jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ o yɛrɛ kɔni canal kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye u yɛrɛ kɔni ka yen kɔkanko ministre ani u ka jago ko ministre ni ale bɛ wele ko Peter Zijarito a yirala k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni de wele u yɛrɛ kɔni bila ma walasa u yɛrɛ kɔni bɛ se ka taa kuma ɲɔgɔn kɛ kuma ɲɔgɔn min ni ale yɛrɛ kɔni bɛ boli dialogue politique ka Mali ale ni Budapest kɔni fila ni ɲɔgɔn cɛ. Tile fila yɛrɛ kɔni na fɛn min yɛrɛ kɔni ye sina bɛɛ fɔ maaw ye a yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni tun bɛ gɛrɛfu la ka sababu kɛ fɛn min yɛrɛ kɔni u ka secrétaire général ye ni ale bɛ wele ko Amadou Noba ni o yɛrɛ kɔni kun minɛnen n'o fanga tigilamɔgɔ fɛ kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ kunu tɛnɛn don juin kalo tile 10 san 2024 kɔnɔna na nɛgɛ kanɲɛ 12 o yɛrɛ kɔni waati kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ko ɲangini o yɛrɛ kɔni bɔla ale kan a yirala k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni bilalen kɔfɛ fɛn min yɛrɛ kɔni Amadou Niba ye ko ale wulila ka se fɛn min yɛrɛ kɔni UNTM ale yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔba ye ni ale bɛ wele ko Yakuba Takatile ni u yɛrɛ kɔni tala ka taa conférence de presse ba o yɛrɛ kɔni kɛ o commune kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye Amadou Niba ye ale yɛrɛ kɔni de wele ko o yɛrɛ kɔni bila u ka baarakɛlaw ma walasa u bɛ se ka taa baara o yɛrɛ kɔni daminɛ kunu tile o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na cogoya min na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye grève ye ko o yɛrɛ kɔni ɲɔgirila fɛn min yɛrɛ kɔni ye banquiw ye ani u ka baara yɔrɔ caman o yɛrɛ kɔni baaraw olu daminɛna bi an bɛ wagati ko fɔta min na. Farikolo ɲɛnajɛ ale kunkanko la fɛn min yɛrɛ kɔni ye Burkina dolantanaw ye kunu tɛnɛn don juin kalo tile 10 san 2024 kɔnɔna na ale ni Sierra Leone olu kɛrɛ dolantanaw olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ kunu nɛgɛ kanɲɛ 19 waati 26 mars ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna na dolantan min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to ninnu maa fila ninnu olu yɛrɛ kɔni fila bɛɛ ta la ni kuru fila fila o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ ye halisa an bɛ to an ka dolanta kunnafoni kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye an ka ba Maliba ale Samata Sako ye a yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni ye u kunda Madagascar o yɛrɛ kɔni kan ni olu yɛrɛ fɛnɛ kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ dolantan o yɛrɛ kɔni na bi tarata don juin kalo tile 11 san 2024 kɔnɔna na dolantan o yɛrɛ kɔni na a ma nɔgɔn kosɛbɛ a kɔni mana kɛ cogo cogo dɔ ale kɔni bɛ segin so an bɛ Ala deli halisa Ala ka sebaya Ala k'o di an ka Samata fɛgɛnw ma.
amena kalanko kunnafoniyaw kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni bete a yirala k'a fɔ ko o yɛrɛ kɔni kan ka daminɛ kunu tɛnɛndon juin kalo tile 10 san 2024 kɔnɔna na. Hukumu de kɔnɔna na an bɛ taa direkaw olu fɛ yen olu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni ne épreuve ale première partie ani a deuxième partie écrit ko o yɛrɛ kɔni daminɛna o fɛ yen u y'a yira k'a fɔ ko o yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ lakanabaliya o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko fɛn min yɛrɛ kɔni kalandenw ye ani kalankaramɔgɔw ko olu yɛrɛ kɔni kamana gannen don kosɛbɛ examen yɛrɛ kɔni wagati la. A yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye kɛlɛkɛcɛw ye ko olu yɛrɛ kɔni ye binganiwale dɔ ko o yɛrɛ kɔni bali ni marabolo kofɔta in o yɛrɛ kɔni na. Alisa an bɛ to kalanko kunnafoniyaw kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye AEM ale secrétaire général ye ni a bɛ wele ko monsieur Sirima Seydou Ɲare ni ale bɛ fangatigilamɔgɔw ka bolo kan ŋunuŋunu kuma o yɛrɛ kɔni cayalen don ni wagati damadɔ in na ka sabu kɛ u b'a la k'a yira k'a fɔ ko a tɛna mɛn dun ko u yɛrɛ kɔni bɛna da don ale yɛrɛ kɔni ka bilaliko la. Seli ale yɛrɛ kɔni bɛ ka masuruya ka don dɔɔni dɔɔni o hukumu de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye butigitigiw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la feerekɛlaw olu yɛrɛ kɔni bɛ ka kunnafoniya yira k'a fɔ ko halisa ko minɛn ko o yɛrɛ kɔni ka ca butigiw kɔnɔ kosɛbɛ ko nka ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ ko client bɛrɛ o kɔni tɛ k'a sɔrɔ dugudenw olu yɛrɛ kɔni bɔlen don ko o kunnafoniya ko o bin dugu o yɛrɛ kɔni gɛlɛya la o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ye denmansaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la denfaw olu yɛrɛ kɔni bɛ ka wulikajɔ suguya bɛɛ lajɛlen kɛ ka sabu kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ denfa bɛɛ o yɛrɛ kɔni bɛ ka a laɲini kɛ ka saga o yɛrɛ kɔni ladon. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Bakansa a yirala k'a fɔ juma tɛmɛlen juin kalo tile 7 san 2024 kɔnɔna na ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye banbagaciw ye olu yɛrɛ kɔni bɔla ka binganiwale ko o yɛrɛ kɔni ta ka sifinnaka denmisɛnnin 2 sɛgɛrɛ min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to fɛn min yɛrɛ kɔni ye dugudenw ye siranya o yɛrɛ kɔni nana olu dusukunna kosɛbɛ o tɛmɛnen kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni u ka marabolo sɛnɛkɛlaw ye ko ala ni siranya o yɛrɛ kɔni kama ko olu yɛrɛ kɔni caman ma se ka taa u ka foro la ka taa u ka baarakɛtaw kɛ ka sabu kɛ u y'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni b'a la ka siran halisa banbagaci ninnu u yɛrɛ kɔni kana na binganiwale wɛrɛ ta ka u sɛgɛrɛ tuguni minnu bɔnɛna u ni na an bɛ ala deli ala ka badanɛma k'o di u ni alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen ma. Ni ne tun bɛ dansigikɛ bi kunnafoni na an ka foli bɛ an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw k'an bɛɛ sini ni ala man ka jɔ an na.